Docteur Keita Sina Maïga ye, pharmacie du Point G. Bana mun bɔlen no sisan an ye min ye a ye diɲɛ fan bɛɛ labɔ. Bon dɔ de bɛ ka fara kan don o don fɛn tɛ ka bɔ a la. Donc o hukumu kɔnɔ an b'a lajɛ an bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara k'a kan cogo min na walasa ko ka se ka segin kɔ. Kuma tɛ k'a fɔ a nana ye k'a dɔ bɛ an ka dugu kɔnɔ yan nɔ. A ka man ca kosɛbɛ i b'a fɔ yɔrɔ tɔw n'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dɔ na se ka bɔ a la. An ka furajago in na fura dɔw bɛ yen nɔ minnu yera k'a fɔ k'u bɛ ka jɔyɔrɔba kɛ bana in furakɛli la. Traitement dɔ bɛ ka fɔ a la sisan n'o ye plaquenil ye ani azithromycine a yera k'a fɔ ko mɔgɔ caman furakɛra wa k'u kɛnɛya ni o ye. Fura yɛrɛ san kunfɛ ten o ye bana ye parce que a fɔra an ye cogo bɛɛ la ko ka automédication n'an b'a fɔ cogo min na ko k'o dabila. Bon surtout nin fura in yɛrɛ min bɛ ka fɔ sisan n'o ye Nivaquine ye k'o tun b'an fɛ wa a tɛ ka sɔrɔ sisan an fɛ. Donc ale yɛrɛ ye fura min ye a cogo ɲuman ye a ka sɛbɛn de ye. Donc walasa i ka se k'a sɔrɔ. Donc n'o kɛra k'a bɛ ɲini ten ne ɲɛna o tɛna fɛn bɔ a ko la. Fura in bɔra an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ ka dan parce que a tun bɛ kɛ ka sumaya furakɛ mais après a nana ye k'a fɔ ko a jɔyɔrɔ dɔgɔyara parce que mɔgɔw ka tata cayara a ma. Bon maintenant an b'a f'u ye u k'u hakili sigi. Donc an ka taga ni hakilina kelen ye walasa fɛn in bɛ se ka dan sira la cogo min na a kana taa yɔrɔ jan yɛrɛ fɔlɔ. Bon ni an sera ka OMS y'a fɔ cogo min na an ye ka se k'olu ka tagabolow ka tugu o kɔ ani gouvernement fana y'a fɔ cogo min na an ka se ka tugu o kɔ ne ɲɛna ko in tɛna se ka taa yɔrɔ jan ka dama tɛmɛ. Kɔlɔlɔ minnu b'a la i n'a fɔ a bɛ se ka farisiɲɛ bila mɔgɔ dɔw la. Bon a bɛ jouer dɔw ɲɛ kan u ka vision kan surtout rétine ko problème bɛ mɔgɔ minnu na. Bon i bɛ taa sɔrɔ fɛnɛ banabagatɔ dɔw bɛ yen biɲɛdimi problème b'u la walima rein ko problème b'u la. Bon donc o tigilamɔgɔw olu man ka fura in ta u kunfɛ parce que n'u bɛ fura in ta fo a ka surveiller kosɛbɛ pour que a bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. Bana a bɛ fɔ cogo min na ko bana gɛlɛman bɛ minnu na ka tɛmɛ a b'olu de sɛgɛn. Bon parce que bana in bɛ na ni nacogo caman ye min b'a to olu sɛgɛnnen don ka ban a b'a lajuguya. Bon donc halisa an bɛ segin ni kuma ye kuma fɔlɔw de kan. Donc mɔgɔw k'u jija an ka taa n'o taabolo ye walasa lafiya bɛ se ka sɔrɔ a ko. Déplacement fɛn o fɛn ni diyagoya tɛ o ka dabila. Bon tɛgɛkoli fɛnɛ safinɛ la u k'a kɛ wajibi ye u yɛrɛ kan ka kɛ wajibi ye u ka mɔgɔw kan walasa a ko bɛ se ka nɔgɔya. Bon jama dɔɔni bɛ yɔrɔ minnu fɛnɛ la u ka distance to u ni ɲɔgɔn cɛ min ka ca ni mètre 1 ye. Bon minnu fɛnɛ bɛ sɔgɔsɔgɔ walima minnu bɛ tiso donc u k'a lajɛ ka tiso u tɛgɛ kun kɔnɔna la donc o bɛ sɔn ka fisaya a ko la. Bɛɛ bɛ ka girin a kan a tɛ ka sɔrɔ. Bon a nali cogo fɛnɛ an tɛ se ka fɛn gɛlɛman fɔ a la mais an kɔni bɛ min dɔn a dayɛlɛ la. Donc a sɔrɔli ma nɔgɔn fɛnɛ. Donc an t'a dɔn a nacogo yɛrɛ de kama don wa min kelen kama don mais an kɔni bɛ min dɔn a ko la min yɛrɛ kɔni fɔra fɔlɔ o ye tɛgɛw ka ko safinɛ la o de nafa ka bon ka tɛmɛ hali gel kan. An bɛ min fɔ mɔgɔw ye o de ye ni farigan y'u sɔrɔ a kɛra sɔgɔsɔgɔ gɛlɛn ye sa o a kɛra kan kɔnɔdimi ye o a kɛra fiɲɛ samako problème ye o donc yan'u ka taga dɔgɔtɔrɔso la u yɛrɛ ma ten numéro vert dɔ bilalen don donc u k'o wele u bɛ na u lajɛ u sigiyɔrɔ la. Maa ma sikalen b'i yɛrɛ la a ma se i ka bɔ i nɔ la i bɛ numéro vert wele u bɛ n'i sɔrɔ i sigiyɔrɔ la.